foli ani wale ɲuman dɔ an b'o ta k'o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na aw minnu sɔgɔlen b'an na Serifula Jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a fɔ k'aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye an danbe jɛmukan ye bi ni Ala ka jɛ ye maa min b'a an bolokɔrɔ yan maa dogolen tɛ n'o ye an ka jelikɛba ye n'o ye Jeli Makan Sumano ye Ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba la n'o ye Alaji Bakari Sumano o denkɛ don an n'a ye segi caman kɛ nin kɛnɛ in kan an kumana fɛn caman kan nga an bɛna kuma min kan bi yani an ka don a kɔnɔna na an b'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ Jeli Makan i ɲantuma tabarikala an b'o laminɛ fulakɛ an bɛ Ala fo ka Ala barikada jɔn bɛ don o don min balo i kan ka barikada masa ye i bɛ fiɲɛ min a bɛ bɔ ale de la i bɛ balo min kɛ a bɛ bɔ ale de la diɲɛ ko o ko ni e bɛ k'a ɲɛ sɔrɔ o Ala in de sɔnna o kuma o kama diɲɛ don o don n'i ye fiɲɛ minɛ ko kelen Ala barikada ko kelen ɔ n'i sɔnna ale barikadali ma i bɛ sɔli kɛ ka taa Aminata den ni Abudulayi den kan n'o ye sanumaw na sanumaw cɛbaw la cɛba sirifukɛ yɛrɛ bɔnna k'an bɛ foli d'a ma bari ale de sɔnna ka ɲani pour que mantonw ka lafiya sɔrɔ nka Ala ko an ma ko sangaɲɔgɔn b'ale la an bolo ɲɛ banku kan o ye jɔn ye a y'i ka diɲɛnabɔ sababu don min na o kosɔn an bɛ bolo fila d'an kɔ faw ni faɲɔgɔnw faw ni fafilaw baw ni baɲɔgɔnw baw ni bafilan bɛɛ lajɛlen k'an bolo fila b'an kɔ bɛɛ lajɛlen u ka dugawu k'an ye kɛnɛ in sigicogo a n'a wilicogo ɲuman na minnu b'u ci bila k'u sigi k'an lamɛn n'olu de kɛr'u danbe fɛ n'u ma sɔn k'a fɔ ko kura nana k'olu bɛ ɲinɛ u ka kɔrɔlen kɔ an b'olu fana fɔ k'u barikada bari n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn kumakɛla tɛ dɔ sigilen bɛ k'a tulo ma da i fɛ ɔ min bɛ k'a ɲini k'a dɔn ani e min bilara ko ɲɛma k'a dɔn k'a fɔ nin ye an ka ɲɛnamaya taabolo dɔ ye o foli kan ka da o fana ma donc vraiment an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma sani an ka don kɛnɛ in kɔnɔ i yɛrɛ ɲamana ni maa bolola ka joli min to yen mansa sen na o kasa man k'i degun tiɲɛ don Bakari kɛra Mali jelikuntigi ye k'a ta depuis san 2000 san 1992 fo ka se san 2003 ni Ala y'a miniji dɔgɔya nka a y'a sɔrɔ a jelikuntigiya ye minɛ fa de fɛnɛ na Jamsa o ye san 40 kɛ Mali jelikuntigiya ɲɛma donc ça veut dire que tiɲɛ na ale y'a ɲini an bɛɛ ka kalan nka a ko maa fasiya ye fasiya tɛ taa k'i dan c'est pourquoi u balola ma balo foyi ye jeliya kɔ k'a dɔn ka fɔ aw bɛna ɲininka fɛn min na aw ka fɛn kalifalen de don an na juste k'an ka segin aw ma donc o kuma don o don an b'aw ka bila la ni Ala sɔnna o diyara n ye kosɛbɛ Jeli Makan an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn bi an y'a kanu ka kuma fɛn min kan o de ye jo ye Inshallah an ka sigi laban min n'an y'a kɛ an kumara sinankunya kan an b'a dɔn sinankuman dɔw bɛ yen jo b'u ni ɲɔgɔn cɛ fana nka bi an y'a kanu ka kuma jo kan kɛrɛnkɛrɛnya la kadɔw ani bozow ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ ko jo bɛ yen jo gɛlɛn an bɛ fɛ k'a dɔn jo yɛrɛ mun don o ye ɲininkali fɔlɔ ye a filanan kadɔw ni bozow ni ɲɔgɔn cɛ jo a nasira jumɛn de sɔrɔ kɛra sababu ye tabarikala fulakɛ da sera kumaba ma nin ye bi dɛ bari diɲɛ bɛɛ da bɛ kuma in na nka komi n fa ko ma don dɔ ni jama ko fɛn o fɛn ko n bɛ nin de dɔn n ka dɔn ta la kan'a fɔ k'a filila kɛ sabalibaga ye i tulo ma da a ka fɔta fɛ i k'a ka fɔta lamɛn a ka ca Ala yɔrɔ a bɛ na kuma kelen pe dɔ fɔ o bɛ e ta in jɛ nka n'i dusu kalayara a kɔrɔ i tɛ n'o sɔrɔ a bolo parce que nin yɔrɔnin confusion bɛ a ferekera mɔgɔw kunna dɔɔnin adamadenw ye sanankunya ani jo ta k'a ɲagami bon fɛn fila don qui vont de pair parce que u tɛ taa ɲɔgɔn kɔ a ka gɛlɛn mais très souvent sanankunya de sirilen bɛ jo la mais jo ma siri sanankunya la puisque ni jo donna e ni ne cɛ sanankunya bɛ instaurer mais sanankunya bi e ni ne cɛ o t'a wajibiya jo ka don an cɛ pas forcément parce que jo ye a damafɛn ye sanankunya y'a damata ye sanankunya nana juste gɛlɛya min b'an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an k'a lajɛ kunun an tun bɛ se ka sira dɔ tugu bi o sira possibilité tɛ yen bilen an ka fɛn dɔ dilan min bɛ na ni nɔgɔya ye ne ni e cɛ parce que an tɛ mɔgɔ façon kelen
sanakunya dilan o kama mais jo na cogo tɛ de jo ta ye de dalakan ni dalakan parce que hɔrɔn yɛrɛ tana fɔlɔ min b'a la faden fɔlɔ min bɛ hɔrɔn na a dalakan de ko don bon jo bɛna mun fɛ e ni ne bi sigi dɔ la an ye fɛn dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ nka don nana fo dɔ e lasɔrɔ e kan ka mabɔ ne kan ka mabɔ ɔhɔ ni e ni ne ye ɲɔgɔn ye diɲɛ fan o fan an bɛ ɲɔgɔn dɔn an tɛ juguman kɛ ɲɔgɔn na nka an bɛna den minnu wolo dun kuma b'o de nɔfɛ jo bi don olu de kama i bɔnna de ko don n'o tɛ ne bi e dɔn e bi ne dɔn ne b'a dɔn e ye min ɲɛ ne ye e b'a dɔn ne ye min ɲɛ ye donc ɲɛnɛmaya la fitiriwaleya foyi tɛna ne bila ka k'e la a tɛna e bila ka kɛ ne na mais quand même an b'a don mun kama fɛn o fɛn min ye jigin bolo ye ani fɛn o fɛn min ye jigin bolo ye an fila de bɛ dalakan don ni kunu mɔgɔw don u bɛ jɛ n'u ye k'u bɛna dalakan don ne bɛ n bolo tigɛ e b'i bolo tigɛ an bɛ jɛ ka joli kɛ dɛgɛ la ka dalakan in don a ka k'a min ne ye joli min e ye ne joli min dalakan dɔ de ye ɔ ni ne y'a kɔrɔbɔ ne tɛ dɛ fɛn bɛ ne sɔrɔ ma segin ni min ye mɔgɔ mɔgɔ min fana bɔra o joli kelen na ne na n'o y'a kɔrɔbɔ e ta la a bɛ na jo de bɛ sɔrɔ tan nin ye kumaba ye jeli makan kosɛbɛ na i b'a ka dɔn a ma k'a fɔ ko nin min filɛ nin ye mɔgɔ dɔw dan tɛ nin na non parce que juste c'est pourquoi parfois nin fɛn ninnu kɔnɔ il est temps mɔgɔ ka tabiya yɛrɛ ɲɛfɔ parce que c'est tubabukan mɛnnaw b'a fɔ ma ko ta propre culture i b'a dɔn défaut kelen de kɛra an na an bɛ fɛn caman fɔ walikan de la mais an yɛrɛ ka kan t'a kɔnɔ parce que sisan n'i ye diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ min jɔ ko an ka kuma tabiya kan i b'a tout de suite te parler de culture mais a fɔ a ka bamanankan jɛlen f'i ye kɛ tabiya tɛ bamanankan arabukan de don tabiya kɔrɔ de n ka mɔgɔya taabolo n'i ko i ka mɔgɔya taabolo e y'i ka adamadenya dilan cogo dɔ de la n ka furu bɛ kɛ tan de n ka furu bɛ sa tan de n ka sariya ye nin de n bɛ nin de labato n bɛ kisi nin de ma n'i ye nin kɛ i kunkɔrɔtara n'i donna nin da fɛ i lagosira donc n'i ye nin fɛn kɛ i kan ka se ka ɲangi n'i ye nin kɛ i kan ka tanu donc wagati min na n'o bɛɛ sigira sen kelen kan n'a sigira taabolo ɲuman kan a bɛ fɔ k'o kɛra i ka tabiya ye parce que aw bɛnn'o kan aw sɔnn'o ma ni aw bɛnn'a kan ko n'i ye karisa bolofɛn bɔsi i bɛ ɲangi sariya y'o fɔ o bɛ kɛ fɛnɛ n'aw bɛnn'a kan ni ne bɔra karisa kɔfɛ ka taa bɔ a furumuso ye bɛnkan tɛ ni n taara don sariya sɔsɔ don hali ni ɲangili tɛ lagosi b'a kɔfɛ ça veut dire que aw yɛrɛ y'i ka ɲɛnɛmaya faamu cogo min aw ye sariya minnu dilan a kɔnɔ aw ye taabolo minnu dilan a kɔnɔ o de bɛ k'i ka mɔgɔya taabolo ye an b'a fɔ de ma ko i ka culture bon ni an ka ère culturelle manden kɔnɔ cercle dɔ de don a b'a daminɛ kabi Gambie fo Niger k'a ta forêt tropicale fo Sahara bɔda nka nima yɔrɔ ni Mali kelen de ça veut dire que ko ko min bɛ ta an fɛ yan a ba bɛ bɔ yan de mande kɔnɔna na bi jamana min b'a kɔnɔ mɔgɔ t'a jamana hakɛ da dɔn mais o jamana bɛɛ bɛ balo ni tabiya la o dalen b'a la bon mais i bɛ ka yɔrɔ min fɔ ça c'est quelque chose fɛn min bɛ ka miiri wa taa ɲɛkɔrɔ bi o de y'a k'an banna an yɛrɛ la ka walita ta bon parce que an bɛ fili la constamment au lieu de an ka fɛnw ta par emprunt non on les prend par rupture et je m'explique parce que ni ne nana sisan taabolo dɔ bɛ e bolo ne bɔra ni dɔ ye kɔfɛ ka n'a jira e la Jalo nin ka fisa n'i ta ye normalement i b'a lajɛ de i tɛ ne ka taabolo in fili o i t'i ta fɛnɛ fili nka i kan k'a lajɛ de ne nana ni fɛn min ye ɲuman min b'a kɔnɔ k'o tɔmɔ k'a lajɛ i ta yɔrɔ min ma ɲi k'o falen a la ça bɛ fɔ de ma k'i ka karisa ka fɛn ta par emprunt mais e m'a kɛ ten dɛ min bɔra kɔ ka kana e y'i ta bɛɛ fili n kɔrɔ k'o ta o de bɛ na ni tiɲɛni ye ça c'est la rupture e banni yɛrɛbakun na parce que e ka adamadenya i y'a daminɛ yɔrɔ dɔ la i b'o daminɛ yɔrɔ dɔn a kan ka tɛmɛ yɔrɔ min fɛ i b'o dɔn a kan ka laban yɔrɔ min e b'o kalama mais i bɛ ka min ta dun e bɛ ka t'i kunfɛ puisque taabolo tɛ ale taabolo e ka dɔn ta tɛ a bɛ dan yɔrɔ min na i t'o dɔn nka e dun b'i ka min kɛ i b'o dɔn donc c'est pour dire jo yɛrɛ dalakan de don min kɔnɔna na je prends un exemple i b'a fɔ ɲare ni darame filɛ
balmamaw de don cɛ kelendenw de don ɲare ni darami oui mais avant leur séparation juste ils se sont dit bon an bɛ ɲɔgɔn dɔn il y a aucun danger mais si nous nous séparons tôt ou tard e den dɔ ni ne den dɔ ou bien e mɔden dɔ ni ne mɔden dɔ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ sa ka kojugu kɛ ɲɔgɔn na ɔ dalakan donna k'an y'an kale ka pekun k'an seere pekun de ye darame ye c'est ce que ça veut dire darame ye pekun de an y'an kale ka pekun so in k'an seere donc c'est pour dire dalakan dɔrɔn de ye jo ye e dalen b'a la ne dalen b'a la e ye fɛn dɔ bila ne k'i kala kan ne ye fɛn dɔ bila ye kan kala kan donc ni ne y'a kɔrɔba bɛ bɔ ne na ne y'a kɔrɔba bɔ i la an bɔnnaw fana c'est la même chose donc jo ye tan de jo de ye tan ye voilà hakilila jo sira kan faamuya sɔrɔlaw la an ka ɲininkali filanan an ko kadɔw ni bozo cɛla jo in mun de kɛra mun ye joko don ni ɲɔgɔn cɛ tabarikala i b'a dɔn nin fɛn ninnu filɛ koba dɔw de bɛna kɛ adamaden i bɛ dalakan dɔ don min bɛ se k'i minɛ don dɔ parce que n y'a ye janni bi ka se mɔgɔninfin dɔw ko kungo ye kelen minɛ tɔ kelen y'i woro tigɛ k'a d'a ma donc a fɔra ko n'a ma ɲɛ i ye sogo tigɛ ka di ne ma bi ta kɔni tɛ fɛn k'i la bon comme je l'ai si bien dit mon père m'a toujours enseigné il faut avoir la sagesse d'esprit ka t'aw lamɛn mais kana girin k'a fɔ karisa ta ye nkalon ye il a ses raisons il a ses sources d'information donc ni e girinna k'i b'a ta gosi ka bɔ a bolo e de ye kɛlɛ tigɛ i b'a fɔ hali ɲamakalaya sariya tɛ sɔn ne ka e to kɛnɛ kɔnɔ e bɛ kuma façon la ka sin ka gosi ka b'i bolo ko n bɛ tariku dɔn ni yan nɔ o ye lagosi o ye lagosi ani lamaloyali fana ye justement c'est pourquoi version caman bɛ bɔ kadɔ ni bozo ko la nka o tɛ ne bali n ka dɔnta in k'o de f'i ye i b'a dɔn n'i ye kadɔ yɛrɛ ta kadɔ bɔra maninka la fɔlɔ kadɔ ka bɔ maninka la ça c'est clair mais kadɔw jɛmɛ n'o ye o tɛ se ka ban o ma o o b'a f'u yɛrɛ ma ko dɔgɔnɔ e ka kadɔdenw yɛrɛ kɛ ko dɔgɔnɔ kɔrɔ dɔgɔnɔ kɔrɔ ni ala sɔnna a ma an n'o kɛ mais min je te mets juste la puce à l'oreille sumano musoman wele de ko dugunɔ sumano an ka musoman jamu de ye dugunɔ ye i b'a fɔ keyita musoman ye sukɔ ye cogo min sumano musoman ye dugunɔ ye dugunɔ de b'a yɛlɛmalen don dugunɔ de yɛlɛmana ka kɛ dɔgɔnɔ ye mais kadɔw ka kabila naani de wulila ka bɔ an fɛ ka taa sigi kadɔ dugu la u sigira dugu fɔlɔ min na hali sini kadɔ dɔw ɲininka dugu fɔlɔ min sigira kadɔ tɔgɔ la kanibala de don mais parce que an fɛ u bɔra kanibala ka sɔrɔ ka taa sigi ye k'u ka dugu tɔgɔ da ko kanibɔnzɔn bari an ye kanibalakaw ye an bɔra kanibala de la o de la n'i y'a jateminɛ rencontre kurukanfuga la kadɔ bɛ wele ka na o qu'est-ce qu'ils viennent faire là-bas n'u su ka so tɛ donc c'est pour dire olu bɔra an de la mais olu b'u ka sigi la dugu tɛ bozo la ayi a tɛ dugutigiya nɔfɛ a ka sira tɛ ko ɲɛmɔgɔya la ale bɛ yaala kurudo de nɔfɛ dɔrɔn ji bɛ yɔrɔ min ale b'a ka hɛrɛ de kɔ c'est pourquoi kuma dɔw u b'a f'u ma ko mɔgɔfɛmɔgɔw don puisque ni ale sigira i da la k'a fɔ ko bɛ nale e kan o t'ale ɲɛsira la dɛ i tɛ se k'i jigi da kan non ko bilen foyi la si c'est un ennemi qui te guette là n'a nana n'a ye wari bɔ ka di bozokɛ ma a bɛ kulon kɛ k'a tigɛ a bɛna sigi ɲɔgɔn faga ale ka fɛn t'o la ale bɛ ka wari n'a ka jɛgɛ ne fana mago b'i jugu la a b'i tigɛ i bɛ taa faga ale b'i o de kama c'est pourquoi u y'a fara manden mɔgɔfɛmɔgɔ mɔgɔ saba kan bozow b'olu fɛ justement manden mɔgɔ fɛ mɔgɔ saba justement parce que jaabi fɛn y'a dɔ ye n'o ye kalandenw ye olu b'a la ani jɔnkɛni parce que hali ni jɔn bɛ fɛ k'i da jatigikɛ ka ɲɛgɛn kɔnɔ n'i ka yamaruya ta tɛ da yen ale tɛ ko kunna maintenant nin bɛ kulu sanfɛ nin bɛ bada la n'a ma ɲɛ k'aw ka sigi kɛra ɲɔgɔn kan forcément adamaden siraw bɛ don bari hali ni aw mɔgɔkɔrɔbaw y'aw yɛrɛ minɛ den minnu bɔra aw la aw se t'olu la c'est pourquoi kuma dɔw kangari bɛ da ko ni denmisɛnninw ka kɛlɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba kana don a la parce que n'i donna la i bɛ malo aw bɛ ɲɔgɔn faga la i bɛ denmisɛnninw bɔra ɲɔgɔn kan na ka yaala finalement a bɛ kɛ cogo di donc u tora de kadɔden in bɛ bɔ kulu la a bɛ na bozoden nɔfɛ u bɛ tulon u bɛ yɛlɛ bozoden fana bɔ kulu la a bɛ yɛlɛ kadɔden nɔfɛ u bɛ taa u bɛ tulonkɛ kɛ u bɛ toro bon je m'excuse un peu bozo na caractère don naturellement olu ka tulonkɛ a forcélen don kojugu minnu t'a dɔn u b'a fɔ k'u man kɛgun donc u ka tulonkɛ bolo dɔ fɛ
karoden tɛ se ji la ale donna n'a ye ji la a y'a forcer ka to ka tulonkɛ kɛ ten t'a kunkolo ka fa sara a bolo ji la n'i ko ma bonya kɛli ma a tɛ bonya fɔli fana ma u kɔni mɛnna munumunu na sa bɛɛ kamana gannen don nin bɛ taa fɔ den fa ye cogo di bi da an bɛ se nkalontigɛ la ko ni mɔgɔ tun tɛ se dɛ donc u ye fɛɛrɛ kɛ sa ka mɔgɔw lawuli ka taa ci fɔ karoden fa ye ci bi fɔ bozoden fana fa ye tuma min na o ko bon donc ne ta de ye nin minɛ sisan k'a to ji la a dun b'a dɔn ji la mɔgɔ tɛ o ko awɔ ale ma fila kɛ a ye kaburu siɲɛ k'a fɛrɛ a ye ala minɛ karoden a n'a den ɲɛnɛma k'u fila minɛ k'u da dingɛ kelen kɔnɔ k'a datugu da la a y'u fila don kaburu kelen kɔnɔ kadɔkɛ de y'o kɛ bozokɛ de y'a kɛ bozokɛ de parce que ale den de ye kadɔkɛ den suji la k'a faga ci nalen fɔle ale ko n'a ma ɲɛ a ye dɔ de ni bɔnɛ ni nu jɛnna fɛn bɛɛ lajɛlen kɔ ka jigin ka na fɛn bɛɛ to yen ka tugu ale la n'a sera ka nin kɛ o kɔrɔ de latigɛ sɔnna ma o fila bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a ye kaburu siɲɛ a y'u fila don ɲɔgɔn fɛ k'a datugu da la a ta ɲɛnɛma ani karoden su ci de taara sisan ka taa se karoden fa ma ka kuma ɲɛfɔ a ye o jiginna ka na jani o k'i dan tigɛ ale k'a ma ko ko an denw tun bɛ tulonkɛ la ala ka latigɛ bolil'u kan ko ne kɔni y'u fila don yan mais kuma ɲɛdɔnnen bɛ kadɔkɛ fɛ o k'a ma kari ye hɔrɔn ye nka ne fana b'a jira la bi ne bɔnna o bɔnna n'o ka tɔɔrɔ fɛn o fɛn bɛ seere ma ala ka k'o d'a ma o fila bɛɛ y'o dalakan don o y'u kɔ don c'est pourquoi i bɛ tɔw bɛɛ ka tulonkɛ ye nka hali bozo mana kadɔ kanu aw le b'u ye n'i kɛra bozoden halala ye ni kadɔ den ka kanu nan'i ma n'a nana ɲɛsin i ma i farikolo b'a ni dusukun b'a jiri la parce que yɔrɔ kelen bɛ yen an k'o fɔ ka bɔ a la dɛ k'a fɔ don dɔ ko Sumano sigira a y'a fɔ cɛ o cɛ min wolola cɛkɔrɔba ka furu la a den don nka joli gundo b'a ni ala cɛ dɛ o de kama kiyama jɔ don ala ko n tɛ den wele fa tɔgɔ la n tɛ den wele jamu na n bɛ bɛɛ wele i ba tɔgɔ la o la lebu tɛ bɔ donc c'est pour dire mɔgɔ min k'i kɛra halala de parce que y'a min ka gɛlɛn ɲɛnɛmaya y'a bɛɛ lajɛlen o ye halalaya ye ala yɛrɛ ko k'a y'o fanga bɔ a yɛrɛ la ale y'o to wolomuso de bolo ale tɛ se ka den kɛ halala ye maa tɛ kɛ ɲɛmɔgɔden ka tila ka segin halalaya kan o kuma t'a la o donc o siɲɛ kelen bɛ kɛ o b'i ba ale y'o fanga to i ba de bolo maintenant tant que e y'o ye k'i ye kadɔden halala ye nin ye bozoden halala ye n'i k'i bɛ gɛrɛ a la fɛn dɔ b'a jira fo ni tulokungɛlɛya y'i sɔrɔ sinon olu ka jo tɛ tulonkɛ dɛ n bɛna kuma f'i ye bi kadɔ tɛ jɔ k'a fɔ bozoden su ma ko ala ka hinɛ a la o bɛɛ b'a kɔnɔ a tɛ kɔrɔbɔ kadɔden k'i jɔ ko bozoden su kɔɲɔkɛyɔrɔ ko ala ka hinɛ a la a tɛ kɛ n'i y'a fɔ dɔ bɛ k'i yɛrɛ bara kadɔden mana na bozoden sɔrɔ accident na goudron kana k'a joli lagɛ joli dɔ bɔ a yɛrɛ la n'a y'i jɔ ka bozoden ka masiban filɛ a b'a yɛrɛ sɔrɔ donc ne mɔgɔ min ko jo ye tulonkɛ kadɔ ni bozo ta la kɛ dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ tulonkɛ fɛn tɛ donc o kun ye dakuruɲɛ fila ye sɔrɔ kun na k'a d'i ma nin ye kumaba ye kuma min ni maa caman bɛ n'a mɛn bi ka nafa caman sɔrɔ a la parce que jɔko in bɛ fɔ mɔgɔw bɛ fɛn caman fɔ i yɛrɛ ka kuma nin version in a ye k'a danni ma o b'a jira k'a fɔ ko a ko ninnu ye darɔkan de ye c'est ça darɔkan ye fɛnba ye maninfinya kɔnɔna na hɔrɔn bolo dɛ hɔrɔn bolo mais Sumano nin bɛɛ lajɛlen n'i y'a jateminɛ n'an ye ɲininka o fɔlɔ mɔgɔw mun b'u bila ka nin ko ninnu kɛ parce que sisan misaliyala sisan ni nin n'a ɲɔgɔnna taara sisan ka engagement ta nin n'a ɲɔgɔnna yalima kɔlɔlɔw ma ye a kɔnɔ wa bon non parce que i b'a dɔn diɲɛ bɛ ɲɛ yɛlɛn ka taa fɛ de diɲɛ bɛ ɲɛ yɛlɛnna de ka taa fɛ sinon e k'a da i ɲɛkɔrɔ kunun communication ce n'était pas facile ko ɲɔgɔn kun tɛ o ayi c'est pourquoi ne bɛna n kɔ don e bɛna i kɔ don e t'a dɔn an bɛ bɛn diɲɛ yɔrɔ min na o de tun bɛ na ni ninnu ye mais bi téléko tile in na bi téléphone ko tile in na c'est à dire tout a été fait pour que adamadenw ka sɔgɔ ɲɔgɔn na mais kunun o kun tɛ yen parce que an bɛ taa filɛlikɛla fɛ yen dɔrɔn
a b'a fɔ dɔrɔn sigi man di yan nɔ ou bien an bɛ taa yɔrɔ dɔ la dɔrɔn a bɛ jira an na n'aw tora nin yɔrɔ la aw ka hɛrɛ ti yan n'aw bɛɛ tonna ɲɔgɔn kan aw ka hɛrɛ ti yan donc i b'a fɔ je prends n'i ye misali lajɛ o de fɔra ɲarew ye ka bɔ Wagadu aw ka sigi hɛrɛ tɛ yan sigi la bilen f'aw ka déplacer ka jiru la aw bɛ sigi yɔrɔ la k'olu fila bɛ badenya la yɔrɔ min na donc o n'a ɲɔgɔnna ne ni e bɛ sigi la déplacement nana ne ma moyen foyi tɛ e ni ne ka ɲɔgɔn lasɔrɔ donc pour que sini ma sinikɛnɛ an kana taa bɛn ɲɔgɔn ye ka juguman kɛ ɲɔgɔn na o de tun bɛ na ni nin dalakanw ye ou bien ne nan'e sɔrɔ kobilen bolo ne ye e ta ka bɔ kobilen bolo i b'a sɔrɔ a don ni ne tɛ kunun hɔrɔn bɛ saya kɔrɔ dɔ malo dɔ ye mais ne nana don e ni maloba dɔ cɛ e bɛ sin ka dalakan don i ye nin bɔ nin malo bolo ne bɔnna o bɔnna n'a y'a kɛ e bɔnna la ala k'a s'o malo kelen ma aw yɛrɛ ka k'a lajɛ filaw ka k'a lajɛ i b'a fɔ wɔlɔ ye filamuso sutura c'est pourquoi tuma dɔw fila dɔw b'a fɔ ko non ko wɔlɔ t'an tana ye mais beaucoup n'ont pas compris parce que tana in tɛ filaden bɛ engagé non a kɛra min na o ka ligne a bɛ se k'o de engagé puisque ale de bɛ taala kungo kɔnɔ ala b'a dɔn jogo naani bɛ kira la o taamasere yɛrɛ filadenw na maloya y'a fɔlɔ ye min bɛ jogo bɛɛ sanfɛ bon filamuso bɛ taala kungo kɔnɔ de ala y'a kɛ kɔnɔ y'a sɔsɔ a y'i sigi yɛrɛ lafiya kama a bɛ bariko la a bɛ kɔfilɛ yɔrɔ jan fɛ a ɲɛ b'a a buranakaw natɔ la filaden bɛ saya dɔw ye a wulila garaw a ye segin ta k'a biri banakɔtaa da la k'i sigi a kan awa ninnu nana ka ko bɛɛ kɛ k'u bɛ filamuso lawuli non a k'u ma ko u ka sabali ko wɔlɔ de b'a bolo segin in kɔrɔ wɔlɔ ka kɛgun cogo min ni n wulila dɔrɔn a bɛ pan a ye taaba nin bɛ fɛɛrɛ kɛ n'a sɛgɛnna n b'a minɛ n b'aw sɔrɔ yen o ma sɔn buranya gase ka bɔ u y'a forcer fo k'a bolo sama k'a wuli ka bɔ segin kan ka segin kɔrɔta effectivement ala ye banakɔtaa in yɛlɛma ka sutura k'a kɛ wɔlɔ ye wɔlɔ taara c'est pourquoi ale ye kalikan don wɔlɔ ye filɛ k'ale bɔ lebu min kɔnɔ ala mana ale jiginna fɛn o fɛn min kɛ ka masiba dɔ se wɔlɔ ma ala k'o lebu d'i ma ale y'o darɔ kan don ale y'a dalakan don mais ça n'engage pas tous les peuples a tɛ fila bɛ engagé puisque ale de y'a ta a ka ligne kan tous ceux qui sont issus de son sang a b'olu de engagé c'est pourquoi kuma dɔw b'a fɔ non nin bɛ kɛ foyi t'a la non kana siga o la parce que n y'o f'i ye chez moi par exemple sumano tɛ sumano furu aw ka yɔrɔ la non on ne se marie pas i t'a furu i t'a kanu min bɛ bozo ni kadɔ tana min b'u cɛ an ta t'o bɔ sa nka n'i y'a kɔrɔbɔ i yɛrɛ b'a ye mais sumano an dun b'a ye jeliw i banba fɛn dɔ la n'o ye ɲaamɛw ye fɛn minnu jamu minnu ye kelen ye cɛman ni musomanw na bon o min filɛ nin ye sumano la o kɔrɔ o tɛ yen non e t'o ye sumano la bonda la sumano cɛman n'a musoman furulen ɲɔgɔn ma o tɛ yen o i t'a kɔrɔbɔ yɛrɛ k'a dɔn nin bozo tana min bolo cɛ an ta t'o bɔ sa nka an ta fana ye dalakan ye puisque kali kɛra sumano la ka den mana nkalon tigɛ n'i ko a ma k'i kale bɔbɔkɔrɔ ni kamisakɔrɔ la a tɛ sɔn olu bɔbɔkɔrɔ ni kamisakɔrɔ ye mun ye et puis sa ni kiitatikaw faratɔ nin dalakan donna o y'an ka fɛn kɔrɔw ye an dalen bɛ minnu na donc an kɛtɔ ka fara puisque an bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn ka julafondo de sumano la jubaju ye julafondo ye mais mara ye sigi tiɲɛ une partie a voulu se déplacer puisque sigi tiɲɛnen don wandawula de b'a ni kita cɛ jani an ka fara an ye dalakan de don awa nin bɛɛ kɔfɛ ni min ye tiɲɛni kɛ bɔbɔkɔrɔ ni kamisakɔrɔ k'i kɛlɛ donc nous nous croyons ça et nous acceptons le jeu c'est pourquoi sumano min bɔra kita min bɛ bɔ julafondo an bɛɛ b'a dɔn k'an ye duba kelen a tɛ kɔrɔbɔ furu tɛ se ka don an cɛ kanu t'an ni ɲɔgɔn cɛ mais je veux dire tout simplement adamaden bɔra fɛn min na i tɛ bonya o ma parce que ces traditions là nous sommes issus de ça an bɔra nin de la o e mɔna nin kɔnɔ e dun mana wolo ka joli min to i ba sen na o man k'i degun donc c'est pour dire c'est quelque chose qui est cru dans l'ère culturelle mandingue an dalen b'a la wa an b'a labato c'est pourquoi ni min ko k'a tɛ jo minɛ kana siga la parce que yɔrɔ dɔ bɛ yen kuma bɛɛ tɛ fɔ ese n y'o de f'i ye n ko n'i y'a ma min minɛ a bɛ se ka k'i wolola cɛkɔrɔba ka furu kɔnɔ dɛ mais komi ala gundo ye ala de ta ye kuma t'o dɔn dɛ sinon halalaw kɔni bɛ bɔ a kalama i ye yɔrɔ dɔ fɔ sisan filamuso ka yɔrɔ la o yɔrɔ an bɛ walawalali dɔɔni di o yɔrɔ la pour que mɔgɔw ka se k'a faamu parce que i ye kuma min fɔ n'o bɛ don ɲɔgɔn kɔrɔ tuma dɔ la filamuso ta in i ko ko a b'ale de concerner ale ko ko ale bɔnnaw maintenant i bɛ fila dɔ ye o bɛ wɔlɔ dun o t'o bɔ la même chose aussi i bɛ taa sɔrɔ
fulaw ni numu ni ɲɔgɔn cɛ fana fula kabila dɔw de bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o ɲɔgɔnna donna olu ni ɲɔgɔn cɛ jo walima fulaw ni numu cɛ fula bɛɛ de don wa bon c'est-à-dire fulaw ni numu cɛ il y a une petite confusion que les gens font c'est vrai i b'a dɔn sanankuya bɛ hali baara bolo fɛ ce qui fait que fulaw ni numu jɛra baara bolo la mais k'a fɔ de k'u ka mariage furu dabila u ni ɲɔgɔn cɛ tana wɛrɛ foyi t'a la seulement latigɛ ye fila ni numu ka sigi ɲɔgɔn bɛ bɔ ka baara bolo fɛ yɛrɛma sɔrɔ nana fila bɛɛ ma don kelen den fila bɛɛ cɛ a bɛɛ wolola don kelen denw tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na den bilenman ni bɔ man di ɲɔgɔn na u bɛ surafana dun na denbaw bɛ muru de da den kun kɔrɔ ka t'u sigi dumuni yɔrɔ tasuma ye bugu minɛ den fila dalen bɛ bɛɛ dɛsɛra wulu de taara den fila la bɔ y'u ta u bolo de ma ka bɔ n'o ye n'i y'a mɛn n kan den dɔ fini couleur min b'a la i b'o dɔn fini tɛ fɛn min na donc den fila taara ka na da u ye su kɛ cɛw tilenna ɲɔgɔn na ɲɛma sɔrɔ a la ka dugusajɛ kɛ fo ka taa wula suma n'an kamana ganna dɔrɔn an bɛ taa musow fɛ yen u taara dugu musokɔrɔba dɔ fɛ yen o ko mais vraiment je ne vous suis pas den fila in bɛɛ wolola don kelen a bɛɛ ye cɛman de ça veut dire que au moins bɛɛ bɛ se ka kelen kelen sɔrɔ k'a sɔrɔ mankan ma bɔ a la ye kelen kelen di bɛɛ ma dɔrɔn u kɛ ka kelen kelen di bɛɛ ma on a dit que c'est possible que filamuso den taara numumuso fɛ ou le contraire peut se produire donc ni filamuso den taara numumuso ka numumuso den bɛ na nin fɛ maintenant k'a ye furu dabila aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que en cas n'a sɔrɔ a ɲagaminen don i kana t'i dɔgɔnin furu min b'aw cɛ furu tana la nin de don o de don sinon baasi ma foyi wɛrɛ k'a fɔ ko n'i y'a kɛ ko gasi b'i la ou bien fɛn wɛrɛ non non il y a cette confusion. O yɔrɔ faamuyara kosɛbɛ mais Jali Makan Sumani n bɛ fɛ k'i ɲininka mais numu yɛrɛ numu ye jɔn de parce que i b'a dɔn siya bɛɛ dɔnnen don kabila bɛɛ dɔnnen don mais est ce que dɔn jumɛn de bɛ numu na. Numu dɔnnen ye cogo di. parce que n'a fɔra ko numu kan bɛ yan. Bon non numu ye baara bolo de ye. Baara bolo de ye numu ye. Et puis c'est pour dire il y a bolofara fila de tugura ɲɔgɔn na. Parce que nous, il y a les extracteurs et les bricoleurs. Aba fo munuma extracteur o numbolaw di. Munum be wele ko bricoleur o mamunaw yi. Maintenant pour avoir les deux entités, numbolaw préfixe de taranou, mamunaw ko suffixe da mu. Donc nous pour avoir les deux entités. Donc nous ye bolofara sabadi. Gwantugu numu be o ba fale mako numu fi. Lui, il a les secrets de la terre. Sanobe Soraya, Jamabi Soraya, Nindugu Kolokai, Nindugu Kolomai, Ogundo Bagbantugu Numubulu. Maintenant, nous avons bolo fara flana siaki. Ça, c'est les bijoutiers. Et ça, c'est les bricoleurs. Parce que ni ma série ne fait un bel adjale, au lieu de concerner nous, nous avons bolo fara savana de couler. Contrairement à ce que beaucoup pensent que couler n'est n'était. Auparavant, ni que vous avez droit à couler. Non, ça veut dire que tu es intelligent. Mais bimbo ya ken nafiki. Pendant que couler nous mon bolo fara sabana de ulde be segred la. Ulde be flank ci le utugo. Ulde be yiri de sa ulde be kumso kungolo digi. Donc ode nous mon bolo fara sabana. Donc c'est pourquoi ngema nous muye nous mbola on ma muna wi o fla tugule nyono de kara nous muye pour avoir les trois. Ala sona ma Jali Makan Sumano ambe bi korofo joya ka kani watu chogo ya la tele ala kuma kunche kuma ni mi bolo ka daninka aywa bashi mate jalo nyo de fongo ni mbaro no kadne ko jugu parce adama de IFM kalfado mo fena ni mago sera maka ka dima ke fe manka yola c'est pourquoi j'ai dit que ankera korode la kanda bakawdi mais jon ya kalfana awde do ma aw mago mana jola il a de notre devoir ka segoma maintenant sigira kenen kono ka sigi ka wuli ko ne ma do segu ko barasa be kam magasier meta segu ko ko belbele soro kira ka dafije segu dafije ka foli dama anaka keme buramano e mamadou yi abade ndogo ke bari samori ma se ko foila ne keme burama kunta senkoro on ni ya med dafije aka keme burama de fene mamadou yi nanjale fo ambe honorable Kasum Touré fo ni kuta yeya Touré ambe foli da fene ma wakati konnana awa jala koroji konnana
anga bamana muso dalbe bamana zanke ka yayi jara kambe foli da mani wakati konnana ka barika kanuna o katla ka swadu jabate fo depuis ne wele kunu ala de wele ka doke bayanta ka dia ko gese fini fle ka do ikata jalo ka kumben amba foka wala no yetumani yere bade koromso yi kambe foli da mani wakati la ka lambe baka bela jele fo fam fami sigira ka lambe mesmono la yere bela jele fo bari olu de jenana ne kana sigi nga se kan fo ami foki wala nyumondo anga wele kan jabila me amba do sigi dante na ke fen chaman be anda kana ka se fe munuma dona na tawla ni ala sonama ana sigi ka masala fen werauka ambe ko segin foli ta kanyesi aw mani sanga ina munun kun sogni banna Cherif La Jabarani sanfe jamana kono jamana ko kan ani mami kume nyogon bolo o ye jali magan sumano ye no ye ala ka hinanga chokoro bala no ye jali bari sumano o denge angu meka kuma feminka o de kunye jo munye ay wala liko la ani sinangu mo ni nyogonche joko nana choga mununa anda kumbe bi kado ni bozo chala jo ay wala like anye aka hakinna ayo di ala mini abe famia ko sobe wala ka fuka wala nyimando anda meti fo aw mununko ka ala deli ala ka sigiwere irana wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh